simlay malaktiga don kibaru keneka biye arabaye marfi kalo kile bisaba ani kile anga folibe obela jene kamdi o kibara munu mamlo kada kuloka ado ode kafo coronavirus bana koni e kelali okum konana la fura munu bora o kolnyala mali koni bina ata koni dili damne bi aywa kibara munu sera ma wula ila daga fo kunu mi marfi kalo kile bisaba ye ministry ni sigle be kenya okum kuna ni amba fo ma docteur fantasy bi ale bora ka kuma nyona kuna fo ndilawe ko wa jamna do mbela jele kuna fo nya ka ila ka fo mi bi marfi kalo kile bisaba ani kile ko fura de li baro koni bina damne aywa o kuma nun koni temene ga boye aya fo ka kuma konna la ni fura yin koni dili bina damne ma folo mun na anga jamana konna la ma mun ye fura kele kala we ni o ya anga docteur we fura yin bina damne ulela ko sabla uliye ma ye ma mun ni banai koni suro ni ga no ko sobre ko ata me bela jele ka wa ko no temene ga boye yo ma koroba mun be mun si beta sambi wala la fo yele ko amna di ulu fana ma ko uliye ma we ma mun be no nu fana ni banai koni suro liga no wa abanai ko lo ka cha ulu fana fanfe ko no temene ga boye ka be suro ga ke jamana kono den to bela aywa wa wiya ila ka fofana ko bara nun honi bela jele mina damne bumako ya ko sabla ale yoro mina coronavirus bana bakato ko nga cha ko wata me mali fansa annani bela jele ka wa ko temene ga be no fura nun dili mina damne yoro mi o ya nga kenna so bawe kele ngana yana docteur so baw ani ki hono kenna so mun be no ko abeke ulula ko no temene ga be ko kenna kenna so ko do be di ulu fanama aywa ko ni bara mon mina ke dogo kula kono bonyo ko kon aywa atina jigina ma ila fo kabli marsi kalo kile duru kon nana ni coronavirus kele li furo kon duna anga jamana kono nana ni jamana kundi kon tara o kumbe anga pamuru jigo aywa ko mali kon be jate jamana folo fe farafina ya munu ye eni temene ga boye docteur ba munu be no luka jegulu nyama kon bora ka kuma ni ama fo ma comité scientifique no ye se du dumbi ale kon ya ila ga fo ko malende mbela jelenki agrisi ko kololo bate eni frena ko sabula ko mununu kan chama kon chara ka ira ka fo ko kololo kon be frena ayira ka fo ko fura wo fura ko kololo balani amba fo na drakana effet moderne ko be fura bela jelina ko ta ka ira ka fo ko fura mayno aywa o temene ga be kibara wore mambulu ka dokuluka o de ka fo nyono mara honna ko ma kelen hon be no kala juguna ba magati wore do hon fe aywa kibara mun sira ma wuliya ida na ka fo ko kunu mi e marfi kalo kile bisawe ko dugu do be nyono mara honna no e molodo e ko chageda do kon be ni ama fo ma office de Niger ulu ma ko ni ga nyam ko ani aga mobile bolla ko ulu kon ngata ubachila tumamna ubata ubachila ko ma fla kon be ulu kon be motola ko marfa kon be ulu kolo wat mamna ulu kon sira ni mobile kon ma ko uye mukuti mi office de Niger kon baragalo yi ko e mugu kon ti ula aywa ko mugu kon ti lena ala ka fo ko mami kon be ga mobile boli kise ale de kon soro ba mi ere ni office de Niger kon nyamai ko foi ma ale soro ani anofe ma do kono ko fe ma ulu fla kon ti soro mi kon ni mobile boli na ni ale kon jogina ko o ye ulu takata na kenya sola aywa alibi seka seka lu kon wega ke akonyala na kibara folo mun sola ira ga fo mo mun ye ni waliya te cheduta ka nyati ni makofele numa ko ubu al siga kon kelen bula ko uye ni waliya ke ko akunke war kore ku bole do bandu de be kibara wore mamblu ga dakulu ka mbure ka fo ministre no o ni ga bolo fara mi nu siglembe malla luka seka seka le do se fe o semela mandobo sem kon na lu ya ida ka fo ko force balkani ko o waliya cheduta ko anya fi bunti ka ko ni ma aywa kibara mun sira ma ko nyala uliya ida na ka fo miye marfi kalo kile bisaba kono na o ni uliye jiya seleke na ni jekulu bado unu ga bulu fara ba fe no ka seka seka lu kono okun kono na anga jamana kunga ko kan aywa o semela mando bo sem kono na uya ida ka fo ko barkan ni o faransi kala bulu mbe anga jamana kono ko uluga waliya do se fe janvier kalo temene ku ye bingani wale do kono ta ko ka nyafi dugu do kono ma no ye bun akina jigina ba ira la fo janvier kalo kile saba kono na samba fla ani kelen na anga jamana kono na dugu do be anga mali ekoni chamache ya fanfe ni atoko ye bunti ko bargani mo koni ka bara do ko uye waliya te dugu do kono ta ko ka nyafi ye dugula mo ma aywa ira la fo ko o waliya kono te do re ko le ga fo uye ye dugula mo ta ani kono to kono be no ko ye ulu kono bona unina aywa ni waliya kono ke wakati bargani mo kono mi sebe bo ka ira ka fo ko ulu kono ye majugu le faka ko ulu ma dugula mo kono faka aywa seka seka lu le kono kera o konyala seka seka lu nana kunche kunu mi mafi ka ira ka fo ko uye mamunu faka ko ote majugu ye ko uye dugula mo le aywa sabla ayira ka fo ko mamu wa ani flare kono fakara
o maa 22 la a yirala k'a fɔ ko maa 3 de ye banbagati ye min ye maa 19 ye ko o dugulamɔgɔ ye o maa 19 la a yirala k'a fɔ ko wagati min na u ye nin waleya in kɛ ko maa 16 de sara o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wa min ye maa tɔ 3 ye ko olu kɔni fatula ka sababu kɛ u ka joginidaw kɔni ye kɛnɛyaso kɔni na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoni kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu y'a yira k'a fɔ k'u b'an dɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo n'an ka jamana kɔnɔ o ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye marisi kalo tile 30 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la k'o ye maa 77 ye ko maa 10 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɛnɛyara. Ayiwa ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni bana ko kɔni bɛ taa maa 998 kɔni na o maa 998 na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la ko ye maa 385 kɔni ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni kɛnɛyara ko ye maa 6880. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an mɛn don n'a nata.